an balimaw ni ɲakuma bi kibaran b'an bolo kala sa ma o de ko ɲina samiya kɔni ka kasaraw bonyana kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ayiwa min yɛrɛ ye direction nationale de la protection civile ni o ye cakɛyɔrɔ min ka baara bɛnnen bɛ ka ayiwa mɔgɔw kɔni tanga ayiwa kasaraw ma ayiwa ale kɔni ye jate dɔ bɔ min b'a yira k'a fɔ kɔni ko kabini samiya kɔni daminɛna ɲina fo sisan kɔni ko samiya ji a ye tiɲɛni min don jamanadenw kunna ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa 13 o ɲɔgɔnna o de kɔni nin tora a la ayiwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ tuguni maa 14 ni wɛrɛw k'olu joginna ayiwa ko n'i ye ayiwa a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ayiwa jamana fan bɛɛ ji yɛrɛ ye tiɲɛni minnu don so bin ani fɛn wɛrɛw kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ maa 100 ani maa 30 ani maa 70 ayiwa ko olu kɔni bɛɛ de kɔni samiya kɔni ye tiɲɛni don olu de kɔni kunna ayiwa ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ kɔni ko ayiwa mɔgɔ minnu kɔni kan k'u sigi n'a ye hali bi k'a fɔ kɔni ko samiya tɔw bɛ se ka tiɲɛni don maa minnu kunna ko n'i y'o jate bɔ o bɛ taa fo maa 100 ani maa 80 kɔ kɔni na ayiwa ko kɔni b'a yira k'a fɔ kɔni ko hali bi mɔgɔw kɔni kan k'u janto jamana kɔnɔ ayiwa ji kɔni ka tiɲɛni na ayiwa min yɛrɛ ye direction nationale de la protection civile ye o ye ɲɛfɔli kɛ min kɔni kɛra sababu ye ka nin tiɲɛni ninnu kɔni don ɲina samiya kɔni na ayiwa u y'a yira k'a fɔ kɔni ko ɲina samiya ni samiya tɔw ma kɛ kelen ko ka d'a kan samiya tɔw kɔni na tiɲɛni tun bɛ bɔ ayiwa ji kɔni o woyoli de la nka ko n'i ye ɲina ta kɔni lajɛ ko ji bɔra tiɲɛni caman kɔni bɔra ayiwa ba yɛrɛ kɔni fali ni o ji yɛrɛ yɛlɛla sanfɛ ka taa don mɔgɔw kɔni kan ko b'a yira k'a fɔ ko ɲina ta kɔni o juguyara kosɛbɛ ayiwa tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko Koro mara la ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa commune min bɛ ni o tɔgɔ ko Jungani ayiwa yen kɔni an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni yen kalandenw kɔni u kɔni t'a dɔn u b'a kɛ cogo o cogo ko k'a d'a kan ayiwa école ta kɔni o bɛ ka se nka olu kɔni dalen t'a la ni u kɔni u bɛna se ka ayiwa taa école kɔni na ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye nin commune ye min ye dugu 41 de kɔni b'a kɔnɔ ayiwa o dugu 41 n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛnnin minnu b'a kɔnɔ minnu kan ka taa école la olu bɛ taa fo ayiwa denmisɛnnin 4,000 na ayiwa a kɔni bɛ san 3 bɔ sisan kɔni denmisɛnnin ninnu kɔni tɛ ka se ka taa kalanyɔrɔ la k'a d'a kan lakanabaliya kɔni o sinsinnen bɛ kosɛbɛ nin yɔrɔ in kɔni na ayiwa min yɛrɛ ye ni dugudenw ye u y'a yira k'a fɔ kɔni ko u bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni u sirannen don ni u kɔni bɛna se ka nin san nata in kɔni ni u denw kɔni bɛna se ka o kalan fɛnɛ kɛ ayiwa a yirala k'a fɔ kɔni ko kalan dɔrɔn tɛ ayiwa fɛn ye min kɔni lakanabaliya kɔni ye tiɲɛni don yɔrɔ min na ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali minnu yɛrɛ bɛ sɛnɛ kɛ u ka sɛnɛ kɔni a bɛ san damadɔni bɔ sisan u kɔni u bɛ k'a kɛ cogo dɔ la nka a kɔni tɛ ka i n'a fɔ san tɔw a kɔni tɛ k'o bɔ k'a d'a kan kɔni u sirannen don u ni kɔni na ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la